Egypte dunuya bɛ wulikajɔ mun na wagati yɛlɛma kɛlɛliko la ni a wari fɔlɔ bɛ taa fo $1,200,000 la yaasa u bɛ se ka dɛmɛ teliman don sigida mɔgɔ minnu ma ni wagati yɛlɛma kɛlen don ka dankari Angleterre ani Egypte lafasalikɛla Ala Abdel Fattah ni ale bɛ murutili kɔngɔlamuɲu o kɔnɔna la a ye ji min daminɛ tuguni Mozambique jamana ɲɛmɔgɔ Philippe Nyusi o Mozambique bɛna a ka kisi jilama bɔli daminɛ jamana kɔrɔnyanfan na Kenya ba jajugu mun kɔni bɛ ye baganmaralaw sɛgɛn Kenya na u bɛ kɔlɔn sen na yaasa u bɛ se ka ji di baganw ma cogoya min na ka baɲumankɛtɔn Charity Mercy Corps a ye kangari da ko ji dɛsɛ ko a bɛ sɔn ka na kɛ sababu ye mun bɛ sɔn ka na ni kɛlɛ ye baganmaralaw ani sigida mɔgɔw ni ɲɔgɔn cɛ Tunisie a yirala k'a fɔ ko Méditerranée kɔgɔji ko ni wulikajɔ ma kɛ ko a fana bɛ sɔn ka na gɛlɛya sɔrɔ